Nege kanye muga sanga bisababe aka sijankoro kaufe dio yera maraka fo kono kati cercle kono wati kele me mali jamana fandana bela jenefe kaufu ka walnyimando mali kono ane maliko kan wati asoro mnozigi me kanye mada Shirifa TV jaka sofe wala saka siga bo kuna siri anakumpana kateme kuna funu jelenfe ka fo ebron kuna funu wati sele yeninye Islamia Demeton Fédération Sardine Internationale Fadi Ouye Nyefolke Okabara Kumaba Buludalela Mimbe Damine Samba Fla Ani Mwani Nduru Katati Samba Fla Ani Bisabani Nani na kasangani kene belebele do sigle yemin kera o jabala la kabeni karido utikalo klita Samba Fla Ani Mwani Nduru ye bangwani jangine bugula mago sigida gale konana bara engera sababu ukasiga nyefoluke kanyeshi bara brodonuma ani obesika lawaliya chogomununa kasangani oye asiriala delego fe kabo jamana chama konana madama fadi tondo beye jamana munu konana Shirifa TV tola Kadija Traoré ale kumbe anganya madaka solumfe Fédération Sardine Internationale Mau Oluka plan stratégique élaboré l'incofé au métallique Santan bara bolodalun konana kadamne 2025 katabla 2034 la na bara nbela jireni valide la conseil d'administration Mau fait fémier à comité de pilotage ka fara fadi Mauka ujela ka fara nyoron kaninga ni bara lancement ke o bara bolodalun métallique bara belebelula mun bena ke sababu ye ka do fara jamiatul Ansarudine bolo fara alika tanye Comme à bas donc Amsari et Diakoulé Mimbe Yamena donc sans daminer donc en cas de baram que sans qu'on a mis au label nous que on m'a fait un programme d'activité mais on y a qu'à faire un niveau nabi en cas de fidèle que faut rejoindre donc on m'a fait une vision lointaine voilà donc au sera de faire un plan stratégique double 5 ans donc Mimbe Fadika Laini for 100 ans n'attaquons donc la réunion donc amé au Canada bara kun falo dokera donc bitaye mo minu kan barake pour que Fadiga siga ga laini sur 100 ans nata kono olu bela yelen welela ka bon Mali yere konya aleni jamana wero notamment Côte d'Ivoire et Burkina donc aleni France dolu nana bara mi kan ke ka expliquer ouye et puis ka sra du ma fono wasega barake donc il va ni au 100 ans bara ndamnena ami soroga laje sans folo lankan nga jumeke sans flana kan nga jumeke ainsi de suite donc ore bisige kunye Fadika la sigide mun be jamana chamana nu bola usiro la ningana ni bara daele linkene sheria akela wakati kenrenye umbulu ka uka hakilna tawdi ni bara nunna fauka anadna na famille si fadi yerema famille a comité de pilotage mawe olu konye wole dake kata tonde bela jerenima ka foko al nasor la ko dana dala oldeka ni bara nu waliyalla nga olu makobe tonde bela jereninga ulika jonu kalche sirla wala sa la nyinu be sega sebati chugumna Nye baraka ta chogomi bara numbolo de la tende parce que ni jo ni nye baraka ta abita kitode okmana bara numbolo de la nye baraka ta chogomi technologie kura munu dabola bara in dabolo se fait nyeta ka soro lafia ka soro anga se ka baraka nye jamana bela jeli kono bara in labena tindi lafia bi soro anyere bi hamimina obi soro ni ala sona ma andalembala jamiatu Ansardine am ngay fonfen boloda abi waliya sabula on tati kumaye antaye baradi ambe mu fo andala o de band suna o de kama anti dese fosila o temenen ko fe dana fana bi c'est ladria fembadi ni yara jamana ube gelan konota ladri baliari do wa Ansardine dum on skileme ladria de kan waru mun bi fara nyon kan abi dimuma nale ma do faraka ati do bola o dana mu ban nyon che o de ak anti siga na fonfen buluda andale mbala abe waliya aba folinya si vraiment na baga bela jelema ka nyini ala fe ani hakilla mununta alaka anfanga se akasika sabati ka do kurakuraya karam waidra na ka demay kasi sini kenya ko nyini ala fe alaka duma ukaranye mo nyuma alaka era ko mo nyuma amba nyini ala fe vraiment bega idusku ngekele
andale mbala barai asera nyafo chomna ante bina chama chega antija ambilla banela inshallah anga barai kan sebe kaseka a finaliser uri anga la nyini ya mbala fo aminu tara atele kono al sala ka famuni chesri di ama am si chugwa mina kaslamian nafa ka to nafa kaseka jiya u faina fa karamo ba fe chugwa mina odi hakina e piame ala delu la ka kla ka dugo nyina anga shirifu fe ka dugo kanye bara imbe nyamulu chugwa mina sabula bara denite santa bara na fora ko moko damado ka sika baraka amba do moko tara nuka compétence ala demebina kamambe dugo le nyine ka fara uka Ame auladonya kafo koni bara daile mikela fadi jamana chamanyana kerengrenya la Côte d'Ivoire Burkina Faso ani France akala wakati kerengrenye ubolo ninga haklina falifaluke ko chamanka wala sa bara mun buldale mwe ubolo santan nata konnana obesika sabati chokum naninga lanyana meya Jekuluba misigile mesenga walasa kasika josharia sabati kanyeshi du demedeumo nakadiye kasika du demedeumo oluka hakeula fasa o jekuluba yo oye barula sigi bara do nyanamaya mi nkonna na babu bulla dakumi kan odeye bara kulo gele munu beta kanyeshi du demedeumo barula sigi mbaro bulla odeka fereni development mesika tiga wala sa olu kololo okasika kishi kabo omo bara inkera sababu jere jekulu nyi atonde ani o bara kenyo madama o demenyo jekulu okasika je ka hakili flanvolo ke fereni development ka mesika sababu kasika ni koinkele kabo anga du deme de unka sajo sidibe alekume anga nyima daga sorlonfe Ambal musu ani ande umin be botugu dawla kana wari ngini ke tuba ko nawlan ube wele ko bara dew gelya min be soro u ka baro hukum konnana ani toro min be soro jekulu do sigilembe ulu tola ni oye association de défense des droits des aides ménagères et domestiques uli la jere bake min konnana baruda sigikara min be talike ni barade ni nunka gelya uka association nunga wuli ka jote fenware min batu ambal manunu uka bara konnana uka hake ubise kala batu chugumina ani baraka du mafana minu fanga bise minkoro odi uka wulika joye odi la ukani la jeren konnana wi wulele madake kanyishi bela jelema jamana nyemo fukata si mami funa buta barala mi batu beka jetemena ke uka hake uka chugumina anga sogmadena sigi abe hugum min kono de demsenin ka konga bara jango bara kulu girin keleli donc ame odi kono sabu kada dire tonye nya fo dudene bogotigi tondo dudene bogotigi ni ata kala mali kono yambi anga duguba kono afambaye demsen nakawde minu sema santani sekin soro afambaye oyi donc ni ala je fana dudene bogotigi de kumi soro demsen nakaw ka de kunu ko ka girin ka teme minu shibe santani sekin sanfe ka donc anya ngani yambi ka ni sikinke kage barula signi hakla falen mo wulu lu nyogonche barakela bogotigi patron jamana ga chake daw wala sanga sanga hakilna falen o la halami mesena ni o re bashi bay halga ngi jamana dem son wala kana ni ko ngeta kama am saka feresro ula chugudi o ko nga saka ko mimbe dabla donc o e bisiki fun bilule bay kenengena nyana duden bogotigi ka siraka dem sembe kodo barakulu gri hugum kono me duden bogotigi ka kenengena nyana parce que o de fen mo nyebe pami huna kuma chamana iba soro ali minu rewe keleke ko baraka dem sanu nga bara ko nga baraka nga dabla ulu chamambe ali dude me bogoti were nyini ka fitini kunda ka fo mi mankoro dem sen na mo mbore fe parce que luka ko mancha ulu marakadi ebe nyina ka fo ebe kelem na ko dem nga baraka ko nga baraka nga dabla rebe ka ke o kelen ko hari baka doyi donc kama ngamil sigin ke bi wala sa kayira diem mo la ka fo durme bogoti dem sen naka be bara mi nge dukono o ko la ka bokuma la ka mali dem sen nga bara to kan parce que obi so de kono mo bulu mo ko tu ye ku la hala ya don mo ko tu ye ku koloshi olu kono be bara suku bella kuma tama bara me be dankaru ga aramadiya yare la ngo mine to jugu suku be fana la mo ko te mi fana kalama so kono na nunu na yeno donc an wa ma da kene ma bi ka fo
dudunya bogotigi demsen naka ka bara demsen nga bara kologrin do do kele flana fene an kelen tise ka akele jamana kelen tise ka akele oh demsen mi do ma ke fene lu fana ta do ko jugu do funa u bana kuma mi ben ni ko borla kuma mina donc an ga me hagli falen falen ke bi wasa beka do joro e mi yakula mi reba ke no demsen yew masaw tabaka patron kasi jamana ka chake da were ma beki joro don la kana kon la wasa ko mi sa dabla chugo mina kada kene nafaka Bamako sigida orona mato koni bara nuna wuka nisunjwa wira ka sabuke koni hakilnai koni bebe de concerné ko be kanga jetimne kafo baro bara ni bena mablala ika jetimne yala ni afanga bisika ke wala na afanga tsika ke ani fana akakan uka hake ufana kala batu koni hakilnai minga nga fukosobe ko misisika nobla ka kumala ni sojam bena ni kenenka we hakilisigi dode parce que abe wati jambo amba me barake dewni uka nyamgo amba kuma me ambe jikitiga kan chama me ala ambe gusilu me ambe joginu me ambe jenea ambe jeni musoya wajibi ali me akokono ambe sarako gelea me akono ambe ko chama me akono ambe denwolo me akono denfilili me akono bon angon be sigi anta da me mufo mais binan na ye katla ka sheria ka foko jekulu be munu hakli tora dimsenu ubu kolosi ubu no fetama ubu jatiya katla ku tla barakela ni onche ubu kolosi uga sarako fanfe katla ka baroku ye kuladi ka ukana jowira la uka do ka foku fana dondo mansa de fana sinya sigudi che bawo ni musoba ubise ka bula uka sowere ka do be ni muna kuma suli barate yere majigi barate na bara imbe hake ukofo abi wajibi ukofo ni o mouvement mbi presi fana ka tuko ka ko ka kola obe mo wakilisi ni metalike cellule nationale de lutte contre le travail des enfants ka uluminu ka wulika jo fana benimbe ni manu ka barawuma ani uka hakewuma ala jira ka fo ale mami kume keneka ayada do sariyaula saraminu be walu kon mi krengenela no be talike demise nunu ka bara hukumu konnana bara minu fanga beta ani minu fanga teta ani fana uka hake uka ngala batu chugo mina o chakeda sigilembe o de kama ajira ka fulu ka bara nunu konnana segeselu konnana na ajira la ka fo yororo ko mama de tabule ni ko nyangili beta ki segera ko luwa talembo o kama mali jamana kono bi la jey koro min bala demsenu ka bara kologilin kele amun be se du demeduma bi ñogonye dabora o de kama parce que sensibilisation ne abe foma ko ka kunafoni ceri ate se oluma parce que olu chama be du konona de la mais anga lutte kono nantara foro kono nanuna ou bien nantara mini kono mumbe ke anga la nyini akase du demedum fanama wala sa ukabo e barakolo gilinke degun kono. Donc bi journée là ni nana a jara ñu ko sobe parce que abi en fana ka bara no ko yambulu ali nanye du deme demi degun kono abe se ka ke anga ke sababu ye ka abwa degun kono ka kuna foni dama a shima se bara mima a sisera bara mima abse ka doni minta atese ka doni minta abe ke sababu ye anga kuna foni du fana ma fere ube no na be foluma ko sanction na ube ko nyangeli seben olube no ni dobe inspection du travail ka bolokan mais amase nyangini ma folo munye du deme dewnye ambe sensibilisation de manuye ka kuna fori cheru ka barakulu gilinkan ambo de man no testaria be no ni minye dansagon ola ibe nyagi ni lajira bayin ni akunkunte dore ambalma muso ni ambalma ke min bo tugu dawla kana wari ni faba kon nawna uka hake uka sikala batu dangana kari uka hake ufanala uka patron fe ore kenen sigi kumbai ka wuri le madake kan yeshi bela jelema nambora ya ame ankunda kotonu ka dancho saglo ko fe kala dora ka foyi kasangani akamnumunu salo ye mimbedu wajulu sanuma kele kono madama kanyeshi Mahamadou Mustafa kisina bayo bangani nusonja ano umunya munyo makasangani islamia demeto anu saramunumbe uluka wole dale aye ase de Badra Ali Ousmane Aidara Shirifula Morike ani islamia demeto ambalaka munumbe uye barula sigike kotoni kaufe kalwaduna kafo kasangani sigi nyere nafa ye asiriala
ma caman fɛ minnu nana walasa ka se ka na somɔgɔ sama sɔrɔ ka bɔ Sherifula morikɛ yɔrɔ. Kadija Traoré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunkan. Ka sangani Sherifula morikɛ ale ka tɛmɛ Bɛnɛ dugukolo kɔ kan ka sangani Bɛnɛ Amsaru ka wole kan ye. Conférence kɛnɛ belebele sigila Bɛnɛ Amsaru musow ye o min labɛnna Bɛnɛ ADN maaw fɛ. Nka ka kɔn conférence ɲɛnamaya ye fɛn min ye duwawu jaabi morikɛ a seri Sherif Badara Ali Usman Haidara a n'a ka taamadenw ye munumunu salopɛ Cotonou dugu kɔnɔna na ni ka taa u ɲɛda Cotonou yɔrɔbaw kan i n'a fɔ u ka place des souvenirs fo ka taa se u ka monumentw ma ni ka sɔrɔ ka ni taama in kuncɛ u ka kɔgɔjida la n'o ye Bɛnɛ plage ye. O yɔrɔba ninnu de visiti kɔfɛ fɛn min ye a seri Sherif Badara Ali Usman Haidara walima i k'a fɔ ko Sherifula morikɛ a n'a ka taamadenw bisimilala bonya ani karama kɔnɔ Bɛnɛ Jamiyatul Amsarudin musolakaw fɛ. O min senfɛ a ye conférence belebele ɲɛnamaya. O conférence min kɔnɔna na fɛn min ye bilasiralikanw ani hakilinatigiw musoba tɛmɛnenw ani Mohamadul Mustafa ani Ala ka kumakan sanumanw na o tun bɛ tali kɛ a ka kumakanw na belebelew la ka ɲɛsin ni muso cɛsirilen ninnu ma olu min bɛ wuli ka jɔ la su ani tile Alahu Taala ka diinɛ kɔnɔna na. An ka kira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yani a bɛ kɛ kira ye ani kira bɛ d'a ma waati min na Ala jɛra n'a ye muso dɔ de jɔra a jigi kɔrɔ o y'a sɔrɔ a ma kɛ kira ye fɔlɔ fo kana kiraya d'a ma ka o muso kelen to a kunna n'o ye an ba Khadijatul Kubra ye radiyallahu anha Ala ka jɛn b'a ma a ye kira dɛmɛ a seko la a n'a damajira bɛɛ la ka sababuya kɛ kira ka ladiriya ye a ka tilennenya ye baaraɲɔgɔnya min tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ o ye yani kira ka di Mamadu ma ye dɔwɛrɛ foyi tɛ Ala y'o de fɔ certes Ala a acheté des croyants leur personne et leur bien en échange du paradis k'ale Ala kalenna ale Ala ye muminu ani muminatu a ye sanni ni feere kɛ ale Ala n'u ni ɲɔgɔn cɛ kabiri o farikolo la o nikun na ani o ka nafolo la ale Ala subhanahu wa ta'ala ye sanni ni feere de kɛ ani muminu ni ɲɔgɔn cɛ a ye min ɲini u fɛ min bɛ kɛ ka diinɛ dɛmɛ min bɛ kɛ ka adamadenya dɛmɛ adamadenw bɛ lafiya cogo di ale Ala ye nin kɛ wajibi ye muminunw kan u ni a n'u ka nafolo ko ka sɔrɔ ka mun k'a kɔfalen ka sɔrɔ k'o kɔfalen kɛ alijinɛ ye o kumana ansaruw k'a dɔn ani minnu bɛ yen ani ansaruw cɛ ani ansaruw ka jɛɲɔgɔnya la foyi tɛ yen gindo foyi tɛ yen fo n'a kɛra ni ani nafolo ye an b'o fɔ kɛnɛjala kan an b'o fɔ yɔrɔ bɛɛ la parce que setigi Ala de ko ten ko ne ye muminiw ne ye sanni ni feere de kɛ ne ni muminiw ni ɲɔgɔn cɛ u ni a n'u ka nafolo n'o dira setigi Ala ma ale Ala subhanahu wa ta'ala bɛ alijinɛ d'u ma o kumana fo an k'a dɔn an bɛ sira min kan an farala ɲɔgɔn kan ka lahara de ɲini diɲɛ ɲini yɔrɔ tɛ mais diɲɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ don barisabula maa o maa jogo mana sabati ani Ala subhanahu wa ta'ala mana kɛ maa o maa fɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔna la i bɛ balo hɛrɛ la i bɛ balo sutura la o kumana n'i bɛ diɲɛ min sɔrɔ o kɔnɔna la o na k'o ni yɔrɔ ye mais ansaru ani ansaru ma fara ɲɔgɔn kan foyi kama fo n'a kɛra lahara ɲini an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin conférence in kuncɛla ni a seri Sherif Badara Ali Usman Haidara ale ka duwawu dun ka sanumanw. U fana b'an sɛnsɛn k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ la k'ale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Centrafrique jamana kɔnɔ kulu maramafɛntigi maa 700 ɲɔgɔn na de ka maramafɛn minɛna u la Centrafrique lakana tigilamɔgɔw fɛ ni Eresila jamana lakana tigilamɔgɔw ka dɛmɛ ye u ye maramafɛnw bila bonya ni karama kɔnɔ maramafɛn jɛkulu caman bilama tin bɛ i n'a fɔ UPC ani 3R kabini juillet kalo la kɔrɔfɔ lasera kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ Eresila lakanako ɲɛma fɛ Centrafrique fa bala Bangi a y'a yira k'a fɔ bi olu bɛ Centrafrique kɔnɔ ka Centrafrique surasiya de dɛmɛ min bɛ se ka to maramafɛntigiw minnu wulen bɛ Centrafrique fanga nɔfɛ ka Centrafrique jamana basigi tiɲɛ ka se ka Centrafrique jamana dɛmɛ olu kɛlɛli la. Alexandre Ivanov ni ale Eresila surasiya ɲɛma ye Centrafrique kɔnɔ a ko kɛlɛcɛkɔrɔ ninnu ni u ni maramafɛn kun don
u bilama bɛ ka wele da ka ɲɛsin u to ɲɔgɔn ma minnu zɔn dɛ seginni mɔ so u ka maramafɛn bila ka don jamana kɔnɔ ka jɛ ka jamana jɔ ni Centrafrique jamana denw ye ko bi ko paraɲaba kɛ bɛ o la nka hali bi maa bɛ maa la o muruti bɛ o sɔn dɛ ka na ni maramafɛn ye k'i sen bɔ nin ko in nɔ ko de y'a to ko u bɛ wuli ka jɔ la Centrafrique surasiya dafɛ duguw la i n'a fɔ Buwara ani Sibut k'o tigilamaw kɛlɛ. Chadikaw ka minisiri ɲɛma kɔrɔ ni fangasinamatɔ ɲɛma do succès masara a ka kiriw sigira singa k'u jatigɛ ka bɛn ni sibiri uti kalo tile 9 ye k'a fɔ san 20 ka so bi da kun shefa wari miliyari 1 a b'o fɛnɛ sara kiri jaabi bɔra ka bi Chadi fa bala njamena kiri bulo kɔnɔ kiri kun n'u donna uti kalo daminɛ succès masara fangasinamatɔ ɲɛma ani furanjɔrɔ fanga kɔnɔ minisiri ɲɛma kɔrɔ a jakin bɛ k'a fɔ bɔlɔlɔ ka a ye kunnafoni ngolonw jari Chadi jamana kɔnɔ min bɛna ni siya woloma ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a farala ŋaniyajuguw ka ŋaniyajuguya baara kɛ ka jamanaw denw su ka bila jamana ɲɛmaw la faaliw minnu fɛnɛ kɛra a sababu la ka sanga n'a ka wele ye fangasinamatɔnw fa fɛ n'a bɛ taa maa 70 ani maa 6 la mandakaw jamana worodugu yanfan fɛ k'a nɔ bɛ o fɛnɛ na jamana tɔgɔla kiri ɲɛmayaso ni o ye parike ye o kun y'a jira k'a fɔ n'i y'a da mɔ san 25 kaso ka da kun ni nka tɔgɔla nafolo bɛɛ lajɛlen daraki a la nka kiri ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ san 20 kaso bi da kun ani shefa miliyari 1 succès masara sigira minisiri ɲɛmaya la furanjɔrɔ fanga kɔnɔ a kun ye wala sɛmɛ ka bɔ minisiri ɲɛmaya la san 2024 mɛ kalo la ka sabu kɛ jamanakuntigi kalata o n'u kun donna a yɛrɛ fɛnɛ kun y'i kanbɔ a kuma ni ma min jɛ o ye generali ye Mahamad Idrissa Déby Itno kalada senfɛ Mahamad Idrissa Déby Itno ye sebaya ta kabini o kɛra sa a bilara fanga na k'i ta kɛ kumakolon fɔli ye fanga mɔ ni ka jira k'a fɔ kalata min kɛra ko kalata kolon don ko a ma kɛ jɛlenya kɔnɔ ko a b'a ɲini Chadikadenw fɛ décembre kalo 2024 o san kelen la wasadensigi kalata min kan ka kɛ ko maa si ka n'i sen don o rɔ nin bɛɛ lajɛlen de kɛ bɛ a minɛkun ye bi Chadi fanga fɛ. Nasaaralatɔma Union Européenne ma ɲɛmɔgɔw k'u b'a ɲini Donald Trump Amérique jamana ɲɛmaa fɛ sigikafɔ min n'u bɛna don ani Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Poutine cɛ a kana sɔn a ka kɛ fiyewu fɔ Vladimir Poutine ka jɛn n'a ye k'a fɔ mugu mankan ka da ani Ukraine jamana cɛ o tɛmɛnen kɔ Nasarala setigi jamanaw Nasaralatɔma Union Européenne kɔnɔ u ka nafasɔrɔ siraw minnu bɛ yen Ukraine jamana ta ni u yɛrɛw ta Donald Trump k'i janto o la sigikafɔ n'u dondɔ ani Vladimir Poutine cɛ Nasaralatɔma Union Européenne ni Commission Européenne ma ɲɛmɔgɔw de jɛra ka nin laseli kɛ Allemagne, Faransi, Italie, Pologne, Finlande ani Angleterre o tɛ Nasaralatɔma Union Européenne jamana ye u ko olu ye nin hakilina in da ka sanga ni Donald Trump ni Vladimir Poutine ka ɲɔgɔn ye min kan ka kɛ u tɛ kalo tile 15 nata Alaska marabolo la Amérique dugukolo kan u ko olu ka laɲini ye fɛn min ye o ye ka fɔ danjɛw minnu din bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a man kan jogo ci la dɔ ka fa ka minɛ ka fara dɔ kan ka sabu kɛ ko fanga bɛrɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye Vladimir Poutine Ukraine ni fa minnu minɛ bɛ a fɛ olu kana to Vladimir Poutine bolo Nasaralatɔma Union Européenne jamanaw ka laɲini y'o de ye. Iran jamana kiri ye a jira k'a fɔ a kɛmɛ ka siganama dɔw ka kiri n'u don maa mu ka ɲɔgɔn na siga kɛmɛ minnu na k'a fɔ Iran jamana kɔnɔ u kun bɛ ka baara kɛ Bani Israɛl lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen Mossad ye ka Iran jamana sigicogo ɲini a senzabara kɔnɔ kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ kiri babusintigi da sibiri uti kalo tile 9 a ko bi maa mu ka ɲɔgɔn na minnu kun bɛ ka baara kɛ ni Bani Israɛl lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen Mossad ye a dɔw kun y'a minɛnw donnibaw ye ka don Iran jamana kɔnɔ ka baara nɔgɔya Mossad bolo u caman minɛna Iran faba Teheran ni a dafɛlaw la Asghar Jahangir ni ale ye kiriko babusentigi ye Iran jamana kɔnɔ a ko bi sɛgɛsɛgɛli bɛ senna maa minɛnen ninnu kun kan ko dɔw yɛrɛw minɛna kabini Bani Israɛl ma kɛlɛ bi Iran jamana kan juin kalo tile 13 ko maa bɛ maa la fana o labilara ka sabu kɛ sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ o ni Bani Israɛl lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen Mossad ma baara kɛ fansi a ma ladɔnniya k'a fɔ bi maa 1000 ɲɔgɔn na minnu dɔw ye Iran surasiw yɛrɛw ye ani ɲininikɛlabaw dɔnnibaabaw lakanako kunga mugujugu labaarako kunga o de fara Bani Israɛl ka tile 12 kɛlɛ fɛ ani Iran jamana cɛ Iran jamana denw na a jate sen bɛ ka sɔrɔ bi dɔw yɛrɛ ko k'a ka ca ni Iran jamana den maa 1000 ye.
kasirika o fo ko kura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waati na minnu musiki mɛ ka ɲɛma da Sirefla TV ja kan so fɛ bawo ne bɛ kɛ sababu ka dansigi bi mana kunnafoni sɔrɔ la min sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn tuma kunnafoni so ɲɛmaaya so fɛ la sɛbɛya aw ni Fatumata ya kan de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ya on cɛ ma fɔla ka bɛn ani basigi na Mali kɔnɔ na fo ka se diɲɛ fana bila jɛnɛ ma a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ